Ambalmao aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sise Ramata Sisoko a n'aw ba tanti ra ka bɔ Atlanta États-Unis Maliens bɛ ɲɛsa aw ma bi n bɛ ɲɛsa aw ma parce que an ka Mali hymne national Mali fasa ye kuma dɔ fɔ quoi ko ni Mali mana kan bɔ kan bɛɛ kan cɛsiri ko saya ka fisa ni malo ye kuma dɔw bɛ hymne kɔnɔ n'i y'o faamu ka ban i tɛ se ka sunɔgɔ ni jamana bɛ kan ka halaki o de kama n bɛ kan ka ɲɛsin Maliens ma minnu ko Mali ko faso ko minnu m'a fɔ wari u m'a fɔ tɔgɔ u m'a fɔ place u m'a fɔ yɔrɔ ɲini non mɔgɔ minnu ko faso jɔli ala kama fantanw kama n kan bɛ aw de ma mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la diɲɛ na dɔw bɛ jɔ a se ka don i senkɔrɔ mais i yɛrɛ b'a dɔn dɔw fana tɛ se ka perturber mɔgɔ dɔw bɛ kɛlɛ la i tɛ se ka don olu senkɔrɔ cogo si o de kama an b'a ɲini aw fɛ k'an ka idéologie ko mɔgɔ minnu b'an kɔ jɔnni b'an kɔ Malien minnu b'a dɔn ko Mali bɛ kan ka firi a kun kan olu de b'an kɔ mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ bɛ tugu mɔgɔ ka hakilina de kɔ donc mɔgɔ minnu bɛ Mali la bi minnu ɲɛ b'a la ko jamana taabolo man ɲi ko jamana bɛ kan ka halaki jamana denw ɲɛ datɛlen jamana ɲɛmaa na olu de bɛ nin kɛlɛ in na o de kama n bɛ fɛ ka ɲɛsin aw ma bi k'a fɔ kɛlɛ ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ kɛlɛ ma daminɛ tant que fantanw niyɔrɔ ma d'u ma kɛlɛ ma daminɛ tant que mɔgɔw tɛ se ka dumuni kɛ kɛlɛ ma daminɛ tant que nkalon ni suɲɛni ni ɲagami ni binkani bɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ ma daminɛ min ye kɛlɛ fana ye o ye k'a lajɛ ko jamana ɲɛmaa a t'a dɔn a bɛ jamana in mara ni bolo min ye an ko a dɛsɛra ni mɔgɔ dɛsɛra kɛlɛ t'o ye o a tɛ ka waati la i ko k'a dɛsɛra i ye discours kɛ anw fana ko e dɛsɛra nin na anw y'an ka discours kɛ kɛlɛ t'o la o jamanadenw de bɛ décision ta k'a fɔ jamana bɛ sigi jamana ɲɛmaa bɛ sigi jamanadenw de bɛ décision ta k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ wuli jamanadenw b'o kɛ ni jamanadenw ka kan di an b'a fɔ o ma ko démocratie o démocratie kɔnɔna na an bɛ fara ɲɔgɔn kan de k'a fɔ an y'i sigi nin kama n'i m'a kɛ i bɛ wuli o de kama anw ka mouvement changement au Mali an ye kuma kelen dɔrɔn de fɔ anw an bɛ président deli a k'a ka minɛnw cɛ k'a fɔ Maliens ye k'a dɛsɛra parce que a tɛna se dɛmɛni an y'a dɛmɛ an y'a dɛmɛ ni hakili ye an y'a dɛmɛ ni sira ye an y'a dɛmɛ ni fɛn o fɛn bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a dɛmɛ na mais mɔgɔ ni jamana ɲɛmaa kunkolo n'a hakilina ni vision t'a la a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min hali ni Malien bɛɛ y'a yɛrɛ faga k'i dɛmɛ jamana in bɛ halaki an b'i kan o de ye sinon mɔgɔ bɛ dɛmɛ nin na bɛɛ b'i ka baara la bɛɛ bɛ boliboli la mais jamana sɛgɛnnen bi jamana lajabali munna parce que jamana ɲɛmaa plan t'a la stratégie t'a la a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min maintenant munna an b'o fɔ parce que bilan o bilan sigira an y'a ye ko le bilan était négatif o kɔrɔ ye foyi tɛ yen min a y'a sigi sen kan nord kɛlɛli i ma se k'o kɛ armée i ma se k'o kɛ munna parce que armée wari bɛ kan ka dun parce que o bɛ kan ka détourner o de kama ne ko an ka mouvement tɔgɔ la anw ye kɛlɛ daminɛ sisan de an ma don kɛlɛ yɛrɛ la fɔlɔ la lutte est très longue très dure mais nous allons la mener mɔgɔ minnu b'anw kɔ an b'aw kɔ aw t'an kɔ parce que anw don de aw b'an kɔ ni idéologie de mɔgɔ o mɔgɔ ko Mali la bi ko Mali bɛ taabolo jugu kan ko Mali bɛ sira min kan hɛrɛ tɛ se ka jigin Mali la cogoya si e ni anw de ye kelen ye wa ni ko mana maa o maa sɔrɔ min ka hakilina t'an ta ye kelen ye min ka sira n'an ka sira ye kelen ye min ko Mali taabolo man ɲi a kan ka yɛlɛma an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o kama ni ko ye maa o maa sɔrɔ anw bɛ yen anw b'an jɔ k'anw bɛ kan ka kuma mɔgɔw fɛ mais an bɛ kuma bɛɛ de fɛ anw tɛ kuma dogo an bɛ video de kɛ an bɛ kuma fɔ a kɔnɔ mais an b'o dogo mun na an tɛ foyi dogo foyi dogolen tɛ anw ko jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita IBK ale de dɛsɛra a k'a bila ne kɔni bɛ ɲɛsin kɔrɔkɛ ma ne kɔrɔkɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la co ko danaya min kun b'i kan politiquement danaya bɔra yen mais sisan socialement danaya fana de taara o de ye problème ye an kɔrɔkɛ ye an b'i bonya mais jamana ɲɛmaa marali yɔrɔ la bonya hali kelen o t'i kan munna parce que jamanadenw tɔɔrɔlen u dusu kasilen u ɲɛ b'a la ko direction tɛ dugu la mɔgɔ bɛ se ka na ni ministre 500 ye ni direction tɛ ɲɛmɔgɔ la a tɛ se ka kɛ parce que ni ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ ye min bɛ se ka manipuler denmisɛnninw b'a a fɛn fɛn a ka gɛlɛn a ka se ka jamana mara o de kama anw ko an ka kɛlɛ bɛ kan ka continuer foyi tɛ se ka kɛ min bɛ anw bɔ kɛlɛ in kan min bɛ anw perturber a tɛ se ka kɛ n'an b'an ka kɛlɛ la an ye denbatigiw de ye anw cɛw bɛ yen an denw bɛ yen minnu bɛ kan ka sa minnu bɛ balo la an b'olu protéger
n'an ye fɛn o fɛn kɛ ni kalamani bɛ se ka kelen wasi an b'o gɛrɛ k'a yɛlɛma cogoya dɔ la walasa kalamani ka n'o wasi o de la hali n'an ye groupe sigi ni kuma kɛra kɔnɔ ni mɔgɔ kelen magara an den kelen na an b'o bɔ a kɔnɔ an b'a bɔ yen ka denmisɛnninw kɔlɔsi bari an ka kɛlɛ ye denmisɛnninw de kama ye an ka kɛlɛ ye Mali sini de Mali bi tɛ an b'an base kunun kan ka sini de sigi mais n'aw ko bi n'aw ko nasɔngɔ n'aw ko place bi an m'a fɔ bi an ko sini nous nous pensons au Mali de demain dans 10 ans 20 ans 30 ans an bɛ kan ka miiri o de la maintenant n'aw ko place ka so jɔ ka ban donc an t'o la o de kama ne bɛ fɛ k'aw bɛɛ assurer kɛlɛ ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔ si tɛ se ka maa si bagabaga anw bɛ min kɛ notre lutte elle va continuer notre seul objectif an ka kɛlɛ lutte ye min ye jamana taabolo bɛ yɛlɛma komi an b'a dɔn jamana ɲɛmaa tɛ se k'a kɛ a dalilu taabolo a tɛ se k'a kɛ an ko ale de ka taa walasa an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ maintenant ni jamana ɲɛmaa ko effectivement a ye min fɔ n tɛ se n bɛ n'an sigi k'a ɲɛfɔ aw ye aw k'a fɔ n ye n bɛ taa cogo min o la an bɛ sigi ka kuma o de la an bɛ maliyɛn bɛɛ ɲininka bɛɛ ka sigi ka miiri i yɛrɛ ye jamana taabolo est ce que e fɛ a ka ɲi n'a ma ɲi i b'a dɔn min ye solution ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɔra ka taa an ka meeting n'an ka réunion n'an ka sitting la public ou privé an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn wa an ka kɛlɛ tɛ dogo mɔgɔ si la an t'a munumunu mɔgɔ ye parce qu'on n'a pas de compte à rendre à quelqu'un kɛlɛ min anw b'a la bi an b'a la sini la lutte continue n'an donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la an bɛ yafa deli nous allons continuer la lutte nous allons nous battre pour l'avenir de cette nation maa si tɛ se ka anw bali Mali ko faso ko an b'a la bi an b'a la sini wa an b'a ɲini bɛɛ fana fɛ bɛɛ ka fara an ka nin kɛlɛ in kɛ jama jɛlen u bɛ se ka ko bɛɛ kɛ an ka jamana mɛn kan ka kɛ a bɛ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ i ka an sigilen don ka filɛ bɛɛ kan ka wuli k'i cɛsiri donc aw wuli ka aw jɔ an bɛ nin sira min kan sira ɲuman de don sira ɲɛ mun ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye i tɛ se jamana in maracogo la jamana girinya n'i bolo fanga girinya n'i bolo a to yen i ka taa kama ma juguya an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn merci beaucoup